po kun fɔlɔ ne b'a di ma kɛ awɔ Yusu ni ye kun fɔlɔ di yan I k'a dɔn maa caman kɔni ye nin ko nin ja ye bɔlɔlɔ sanfɛ indépendant ale kɔni kuma b'a a ka bi a ko nin ye an balimamuso dɔ ye Yusu Mali I k'a dɔn embargo b'a a kan muso in kɔni bɛ I k'a dɔn Maka a k'a to Maka I k'a dɔn alikaba la Yusu o kɔni bɛ I k'a dɔn Ala ɲini baaraw kɔnɔna o senfɛ sa Macky Sall n'o bɛ I k'a dɔn wɔlɔfɔw ka jamana ɲɛmaa ko fɔ ale yɛrɛ bɛ iji la Maka Yusu k'a taa bɛ umura la o senfɛ I k'a dɔn garde corps bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ olu bɛ a kɔ ni ka kɔlɔsi u bɛ k'a bɛrɛ bɛrɛ ɔ musolaka in kɔni bɔra ni ka kuma nin kɔni kumana bamanankan la maa caman kɔni ye a ye a kumana I k'a dɔn Macky Sall kɔni fɛ ɔ k'a jira k'a fɔ I k'a dɔn jamana bɛ dabolo min ka bi anw ka jamana Yusu ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ k'u k'a lajɛ ten sa u ka embargo bɔ anw kan embargo min n'a ye kalo 3 sɔrɔ ka ban a banna kalo 4 kalo 4 ɔ Yusu Fasirikɛ b'a ko muso in kɔni kumana dɛ k'a ko kɔngɔ bɛ anw na ko I k'a dɔn minɔgɔ bɛ anw na k'a b'a ɲini k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall fɛ Ala yɛrɛ jaati kama koyi k'a b'a deli u k'a dɔn u ka fɛɛrɛw kɛ min bɛ kɛ sababu ye I k'a dɔn ka embargo bɔ anw ka jamana kan a y'o fɔ I k'a dɔn Macky Sall y'a jaabi a ko ni Ala sɔnn'a ma inshallah k'a kɔni y'o kuma kɔni fɔ ɔ Fasirikɛ b'a kɔni y'a jira k'a fɔ I k'a dɔn anw ka jamana kunkanko kibara a muso in kɔni ye a lase yɔrɔ la be yɔrɔ min n'i k'a dɔn k'a fɔ Ala koma yɔrɔ kɔni don ɔ ni maaw taara Ala ɲini na a sira kɔni ka Yusu nin duwawu in ko Ala k'a minɛ jamana ye koyi a ko n'i ye jateminɛ kɛ a fɔra k'a minɛ a ma dogo maa si la maaw kɔni mawulen de tora ka muso in kɔni lajɛ muso in bɛ ka kuma bamanankan la ɔ ka kuma ɲini I k'a dɔn k'a fɔ Macky Sall fɛ u ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min b'i tali kɛ I k'a dɔn anw ka jamana a bɛ dabolo min na I k'a dɔn k'a fɔ embargo ka se ka wuli ka ban anw kan a ko min ye embargo ye Yusu a kɔni bɛ anw ka jamana kan min y'a to a y'a fɔ ka ɲɛsin I k'a dɔn jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ wɔlɔfɔw ka jamana ɲɛmaa ko fɔ k'a ye Union Africaine président de a bɛnnen b'a la CEDEAO kɔnɔ maa don maa min fana n'a bonyalen don Fasirikɛ b'a ka kuma la dɛ k'a kuma k'a b'i lamɛn ɔ a n'a fɛɛrɛw sigi sen kan joona joona walasa anw ka furancɛ fanga maa ɲɛmaw u ni CEDEAO bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min na walasa gɛlɛya min bɛ anw ka jamana kan jamana in I ka dɔn gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ anw ka jamana kan ɔ muso in kɔni k'a y'a seko kɔni kɛ ko yalima min ye k'a dɔn k'a fɔ maa min bɛ cɛla bɛn siraw la ka to ka wuli ka jɔ kɛ ko médiation ko muso in kumakan n'a tɛmɛ olu ta kan wa ɲininkali kɔni tɔmi kɔni bɛ nin waati in na o ka kɔni maa tigɛ a dawuda la o k'an ka sigi k'a lajɛ ni min bɔra rɔ ko fana y'a damana fɔli ta ye ne y'a ye a tiɲɛna image ma ne diya cogo di cɛ nin u kana na taa an kungo feere ka taa an ka kow feere diɲɛ wa mais diɲɛ t'a kalama de diɲɛ b'a kalama embargo b'an kan an kelen don an salen don tɔ de tɛ kɔlɔkɔlɔ la tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la foyi lajɔ si I b'a dɔn wagati dɔ c'est pas la fin du monde non wagati dɔ bɛna jamana la o wagati fo ka kɛ de jamana k'a dɔn k'a fɔ baara dɔrɔn o de bɛ se k'an bɔ o y'a ye ni gouvernement bɛ kan kelen fɔ dɛ a banna n'o tɛ a bɛ yɔrɔ min na bɛɛ tɛ kule la wa jɔn tɛ kule la kurantigɛ tɛ senna wa e tɛ kule la wa jɔn tɛ kule la ko kurantigɛ tɛ senna e tɛ kule la sɔrɔ bɛ bolo la bɛɛ bɛ kule la diɲɛ kɔnɔ k'a sababu kɛ Ukraine ni Russie ka kɛlɛ ye bɛɛ bɛ kule la o nana an ta sɔrɔ an na e ma essence ye o nana an ta sɔrɔ e ma pétrole ye e ba ali buuru ye lase ni bɛɛ Ukraine ka fɛ o de gɛlɛya tɔ bɛ k'a la anw kelen tɛ an ka sɛ Fasire ko sotaramatigiw fana ko k'u bɛ 5 fara o kan a bɛ bɛn ni min kɛra nin waati na a bɛɛ bɛ bɛn ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ joona n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔlɔ dɛ ni mɔgɔ bɛ dɔ fara u ka fɛn kan u ni jamana ɲɛmɔgɔw ka sigi k'a fɔ an b'a fɛ mais k'a fara kan tɛ u ka syndicat ma fɛn fɔ olu ma kuma syndicat ma bɔ ka kuma wa Ala k'an kunna diya amin lase an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye soir de Bamako ye soir de Bamako Diriba olu u ka maa ɲɛmaa min bɛ yen o kɔni o ye wuli ka jɔ kɛ ka kuma min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a fɔ min ye jaja Berkane kɔni olu kɔni bɛ ka Mali espionner de o tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali dibi lajɛ lase a bɛ k'a dɔn min ye fɛn min kɛra gosi o maa si la nin min filɛ nin chef de division chef de direction de l'information et des relations publiques de l'armée Diripa kunungo
ami Afrikalo tile muga ani duro lase awami ani kuna fondilaw olu koni ye nyanye o konna nasa mingera kosa na no ye kamikaze doye olu ye wuli ka jo minge ku kunda awami anga yoro ye yoro sababanyongo lasu yu kunda yenga lasu koni ngone alla bena miye avocado nyara langa anga arme reka professionalism no ye ko doye braso way ka do beceni mbamake gosi lasu ye awami nyara la e bay ka fo wuli ka jo o koni ngere ni do masina la avocado kamikaze kono awyal ni do masina la miye avocado yani kamikaze ka koche gosi e bay ka fo awadinge ba minyera no ba wole ko avocado first commune wodinge ba konana awami shu kon ngubo kono de awati mina awana zaraw ni awaberkan olu tara anga wulu masire tabaw ko ni patrike patrike dore awakata yoro bela jale bedala salo o bedala salo ko na utara kata boni shuinga utale boni shuinga sa lasi awami uyara mawle tro da bale bana lasi awami wati mina ulube ka shui naje minye awekado ka laje minye ka shu ka waku to datu ba o yasor utulla ka ba we tulli damne o wati awekado nazaraw yo o kojugu minge wa fe ko dugo jaja ango tabaw bola wati mina o madore ke ko de doro ninge ka awekado minye ulu jabo mana aradar mbemi no we drone drone ga ko lu ja olu filme ko filme ko to barala ko lu to barala lazu yo filme wati mina minyo ko lu to barala lazu anga fama miya avocado nyera la mo be bo mi ngalama yo jabara yo bla jabara no sirafe ka jira ka foko anga fama ani rishi maw ko de ni dande ma wale kede minye avocado colonel ale ko ni ya jira ka fo awa minye niye kundang mawdi jaja avocado franci ni barkan mawyo be kam mali eswene ko bela jeli baddo mi awnga jamanay ataki mingera odo o ataki ko nannasa miye awkado yoromunu be do ye awasevare bafo anikado awa miye nyono ni bela jeli mingera ko awa ango wol masri tabaw olu ko ni awkado miye nyera la olu ko ni ukasigo ke miye awkado ni mako nanani awkado unana ni tabulo kurai mobile fa bomuna ka foku bito chi awa anga ka ngono nana wati mina uya dande be waleke mi ango wol basiri taboy uluka professionalism uka awakado mi wol basiri taba doni yere lasu oyato ba mimbe awakado mobile ngono na ma fe ka jagwa kata awa ka ngono nana ka karaba lasu awa mi ango wol basiri tabaw usan ko fati achira sana ka subu akasira ka se awamiya anga mina sana ka sibli yere soro ka nazoro lajosi biye awkado damleke dirpa ma nyema ajara ka fokale yere dabali bana ko faransi aw be se kan niye mingera goshi ngam biye awkado tererusu olu nato awamiye jamana kama ani jamana yorodo kama faransi to efi barkan to efi yaisa eko niye ekoye ko be na me magwa ikamana obike lajosi minye avocado colonel damele ale ko ya jira ka fo minye wuli ka joko mi sena minye ango wolo masiri tabaw olu na ko sugo bela jileke minye awa jamana deun anga taninga sege jamana deun anga se ka baraka lafiya kono anga ta dugula ko ti dore avocado minye ango wolo masiri tabaw olu ka minaye olu ka baraka se ka nya chochila ni jamana deun yara mo nyindo ala ka kuna foni di ni kuna foni di ko bi ke femba mi me jamana kishi okay ala ka nguna ja sordi bago ani sama ga wale kono baraka yi ikado ali bi ala ka jamana basigi amin eni ka terjero nouveau yusu aka kunungo bole apmambe ako ambe sungolo kono ka sun tigani mawo yusu o kan kosobe club faso deme ale o baro de sigi singa akara ikado 7e arrondissement kono na yusu akara juma do nyere pembe akene kono yusu fasirke ba ale pmana a jamtene ako ni ngoni ngera ikado kene sawa wali bali kene mi na barka bonyane du kundo barsabula ministre mi be no be ministre délégué kono ngofo
fɔ Umaru Jara ale ni maaba caman fo ka taa se Banjugu Dumbuya ma Nurudini Maɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ a ye sɔ tobi ministre ya sɔ o ka d'a ye o u ye Imam Jara ale fɛ don o don sɔ bɛ tobi n'a muso ma sɔ tobi a b'a ji dɔw labɛn k'o d'a ma ou bien a bɛ sɔ mugu bɔ k'o d'a ma wa ni pali yɛrɛ y'a minɛ ne y'a ji ta a tɛ sa a bɛ sɔkisɛ kelen ta sɔgɔma ka kelen ta tilegan fɛ ka kelen ta su fɛ baara ka ɲi Imam Jara kɔni monsieur le ministre Yusu o y'a ka fura ye o y'a ka fura ye i ka dɔn club faso dɛmɛ i ka dɔn olu ye nin baara in de sigi sen kan juma don ka Yusu ka wele bila sigida maaw ma u ka na u ka jɛ ka sun tigɛ o ni polisiw polisi jumɛn ko don 7e arrondissement polisiw n'a ɲɛma bɛ Mamadu i ka dɔn Mangɔrɔ bolo bi Yusu cɛba dɔ bibi na min kabini a nana 7e arrondissement na n'a bɛ ka baarabaw fana sigi sen kan 7e na bi i ka dɔn yɛlɛma bolo caman kɛra 7e arrondissement kɔnɔna na baara yɛrɛ taasiraw la min bi tali kɛ baarakɛbaw olu ni ka dɔn ɲɛma u bɛ ɲɔgɔn faamu i ka dɔn u bɛ baara kɛ lafiya kɔnɔna na o fasirikɛba kɔni kumana nin bɛɛ lajɛlen kɔni kan a ko min ye i ka dɔn ɲɛda kura dira 7e mɔ min bɛ tali kɛ i ka dɔn Mamadu Mɛnkɔrɔ ale ka nali kɔnɔna nka ka ɲini i ka dɔn ka fɔ u fɛ u ka se ka sun tigɛ ni ɲɔgɔn ye a club faso dɛmɛ o de y'o baaraw sigi sen kan n'a ɲɛma ka hakilina ye n'o bɛ Alasani Ayidara kofɔ Sefukɛ Yusu a ko nin bɛ olu ka baara bolodalenw kɔnɔna na a ye kuma kɔni da a ye i ka dɔn komisari fo ni ka a wale ɲuman dɔn a ko k'a m'a fɔ ko maa mana i ka dɔn 7e arrondissement na dɛ nka i ka dɔn Mɛnkɔrɔ nali n'o bɛ Mamadu kofɔ a Yusu k'a kɛra tareba ye i ka dɔn 7e arrondissement mɔ sigida 6nan mɔ Yusu a ko k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn u bɛ baara min na nin kun ye min ye n'o bɛ suntigɛ kɔni kofɔ Yusu min bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ sigida maaw olu ni finitigilakaw bɛ se ka gwɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na bonya ani karama kɔnɔna na ni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ barisabula an bɛɛ bɛ fa la an bɛɛ bɛ ba la min ye finitigiw ye Yusu u bɛ baara min na k'u bɛ k'a kɛ anw de ye walasa an n'an bolominɛw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na maa mun bɛ k'u filɛ ni ɲɛkɛrɛ ye ko maa ɲumanw don dɛ 7e arrondissement Yusu u bɛ cɛsiri ni wulikajɔ min na o de kama club faso dɛmɛ kɔni y'a laɲini ni nka i ka dɔn yɔrɔ in suganti ka taa sun tigɛ Yusu i ka dɔn k'a fɔ juma don a kɛnɛ kɔni jara kosɛbɛ barisabula maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na dugutigilakaw tun bɛ yen minisiri i ka dɔn ale yɛrɛ kuma ta a kɛnɛ kɔnɔ n'o bɛ Umaru Jara kofɔ a ko nin baara min sigira sen kan nin waati in na a ko nin ye fɛn ɲumanba ye sango ta i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ lakanabaliya la nka nin bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn ka fɛɛrɛ n'u dabaliw sigi sen kan an hakili bɛ se ka kɛ kelen cogo min na ni ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ lakana sira kɔni kan hali n'a sɔrɔ club faso dɛmɛ a ma ɲɛma Alasani kɔni y'a jira k'a fɔ nin min baara sigira sen kan dɔw wɛrɛ tɛ dɛ olu ka dɔrɔmɛ 2 n'u ka dɔrɔmɛ 3 an'u ka 5 de farala ɲɔgɔn kan walasa ka nin baara in sabati u mago bɛ dɛmɛbaw ka dɛmɛ la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la walasa u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka baarabaw kɛ jamana bɛ se ka bɔ bolola cogo min na walasa gɛlɛya bɛ maa mun fana kan u bɛ se ka dɛmɛba ta k'o tigilamaaw sɛgɛrɛ cogo min na club faso dɛmɛ maa ɲɛma ye nin kuma in kɔni fɔ a y'a jira k'a fɔ 7e arrondissement ko dɔw wɛrɛ t'ale bolo k'a ɲɛmaw fɔ ni k'u wale ɲuman dɔn minisiri fana y'o kuma kelen de fɔ n'o bɛ tali kɛ Umaru kɔnɔna min ye k'a dɔn 7e arrondissement maa ɲɛma yɛrɛ ye a ko k'ale nisɔndiyara kosɛbɛ nin baara in kɛcogo ɲuman na nin bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni keleya sabati u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ kɛ sababu ye i k'a dɔn k'a fɔ ka u tin don ɲɔgɔn na baaraw bɛ se ka sabati cogo min na ko finitigiw i k'a dɔn civiliw jugu tɛ u bɛ yan anw de kama u bɛ yan anw de ka lakana kama u bɛ yan an n'an bolo fɛnw u bɛ se ka lakana cogo min na bonya ni karama kɔnɔna na Yusu sani ka kɛ finitigi k'i ye civil ye n'i taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la Yusu k'i bɛ sigi i ka dɔn o civiliya kelen fana de la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka sun tigɛ ni ɲɔgɔn ye Yusu a nafa ka bon kosɛbɛ dumuni ko tɛ koyi a bɛ maaw tin don ɲɔgɔn na a bɛ maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na sun tigɛ ka ɲi e bɛna an wele dɔ jumɛn Redouveau ma ɲɛma n ko e bɛna an wele dɔ jumɛn kɔnɛ baarakɛlaw taara ka taa sun tigɛ a fɛ o kɛra o kɛra sibiri don a bɛ kɛ sababu ye ka maaw gɛrɛ ɲɔgɔn na k'a u tin don ɲɔgɔn na nka minnu bɛ yen n'o olu malatilen don olu ko n ko e b'an wele dɔ jumɛn ne wa a dugawu kɛ ni sunkalo banna ayi dɛ o tɛ sun tigɛ ye sa n k'i bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan hali n'o tɛ anw fanda an ta ni a sɔrɔ wari sɔrɔla tuma min na il faut pas trop réfléchir là trop réfléchir n'a mɛ su min tigɛ n ko fɛn de bɛ bɔ kuma ni ni wari tɛ yen ne b'aw wele yan jɔ ni sunkalo banna non bon i b'an wele jagoyara de wa ni don min na ni jackpot ka ta ni n ka na b'a wele
ala ka jaga dabo amina rabbi yusu ayen boy ni gatar jere nouveau kono abdurrahman jamtene en gatar de ale bla am sabata mi nouvelle horizon mi nyeto bambanjiu no etorodusu yo oluye attaque minge anga kango nana awakado no sekuru region ani mopti region Musa Faki Mahamad ole koni awakado ayajira kafo nimingera ale bo ni jema kenai wale akondane ni awakado anga jamana awami yesevare bafu fogata se nyono ma ni roko fale no bambanchu awakado olu koni bingali ke anga mauka Union Africaine awakado no Musa Faki Mahamad o manyema ale koni wulika joke ale ga wulika joke aye sebeninge o sebeni awakado communique me no yuka wala selikelai no eba kolondo ye madame eba kolondo ale koni ajira ka fo Union Africaine ana manyema no awa Musa Faki Mahamad olu koni ajira ka fo ni bingali mi na taraka mali wolo masiri taba tegere alu koni maso amabi o maso amasiri olu ye awya wale kon mi awakado nyere la ni mi flani wolo masiri taba munu be no lu torala yedo odongo olu ye ku tora awakado fasokola ko shedu shudo awakado awaminyu ukadukono maw ku bedo ke awaminyu dukono maw belajele ani awamalide belajele nye Musa Faki Mahamad ikado awami ale koni ajira ka fo awami olu ale na wulika josuko belajele ke awami abetrancho maw ka be ajirula ka fo ku be nwan fe koi mi awakado ni mi flane ko ale ya kon bi aya kon sili ma awakado mi nyere la aya ajira ka fo Union Africaine ona ko suko belajele ke wala sa oni makamali deme yelma katani mali wala sa awakado jugumunumbe olu se ka keleno e terrorisme ma mi amafo Union Africaine awa manyamai ko akado kalo mena ga mi farafina awa sagota seda o baw a president chité kanye mi makame ka fo kanya konani awa olu shimapma nga Union Africaine o manyama Musa Faki ale ko kumana o nga makorongon tale o giringirina makoro naka musokoro ala makoro ni che est-ce que musokoro na se wa fa bi jo musokoro ni kerela o fana kale nga arbitre finino fimane fana ma alima togola na ta fana yo jori ko kanga félicitations fana ke jori alima togola ale fana naka alma bo iye France président muso dro iye alma togola no muso do de no muso do mene katika do nyeka katika mais alma togola u form alma gorom so be form isigiri ni video kalamani kama na yake betam no fe foso baraka muso do katika do abana wala togola fana do abana bo na ya korobo ka be video ke la sinep tam ne foso fa tv abana abusa ngwala katla kabo o de won fe kadiu to ka be bamananga ai aka kadiu ati kadiu ata ko ne me muso ndo bara ngori jere fa fana muso ai kadiu mi an chokoro be to ya awli chukore kuma ya do wuli chuko manya to alni shiri kungoloka o te mo chokoro mo nenni ya demsono demsona barka bade way barka bi badu on di fevoi chukodi ni ani jabi ebe mo vani nwele katika sembe katika yuso ala kanyanga damo bebe to kotoro musa dongo nga maya le dida awa abereta le dida katika te kat am bebe to kotoro musa do abitarku de do mutargu asigira de katarku fay o targu serande ni na ne album bap me mawne ni targula amba wala ko album amina ika targu bochuguma ya de den ngoni mege ay pa ma ne sigle me gala resource ga ngo ay ko ju bodde da bay akoni ni na la pani ambalugu ko be mi manke nyara ako kati chokoro wacha mamba do de aya ko chokoro wacha mande bado dokotoro mza chokoro ba to mamba do nge nga beneta le de da
ala ka ɲa ka da mo katika shima fe mo fe mo ni an shima foi foi ne soko de o sasa andro vu là-bas o soko de o andro vu ma ne ma wore ale katika ne ma katika do ne ma wore chance ro ai katika te katika ko no ale mo katika amana ka todo katika do ne ma wore chance ro awilo tigika o so keji yere be freestyle kele go tigika jora Yusu ene pana ale mana Yusu ka do ka fo fatrike ba pama me faminga oye efuru muso kamale ndigala mo ka keto ako ka ngata yamunde abe Cameroon ngoni ngo fo ako ni ngo ingera kalo kle muga ani kele Afrika lo samba fla ani muga ade fla ka kera ka do Cameroon yere fa ba ko nana de ngoni ni ka do fini ndigi doye fini ndigi jaja ale bitalla kana barawla na le tarula ko jandaram mun ko ndo na tarula sanga ani wati afuru muso yere ikado be wele bla anyama che mo Yusu ube na fo che yere ka soko nana che de balla kana do soko na kana sura afuru muso ale ni kado anyama che dalilu okele aye kado akarela jami mitalike aka marfala ayo bo yoro bela jelela ka jira muso ka fo muso e ninga kisi check ninga kisi a fo fem flade ako kele marfa mfle o ni tamuru ta sa gabugu kono ikara cheka jalati oya ambargo ye anyama ke ka kano ka jalati na mo ka jalati ka be ka do muso ke suwe abe ka do nyama che fana ke suwe fo muso se ba close ro muso ni kalama ko dara ni ngata muru kono nyene Yusu a ka e bara kono ngen njugo ina de muso te manono muni o sana ala khani sababa ala kani sababe ako mi ye furumuso kɔni ye yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen la ale kɔni dara ka taa I ka dɔ ka fɔ muru kɔni da fara jabo la kana da marfa joli ma dɛ B50 jɔ e b'o to ko tigɛ mun na I bɛ cɛ disi cɛ jɔlen ni marfa ye I ba ɲininkalimatɔ to k'a ka kun b'o ka bɔ e bɛ sɔn cogo do ka fɛ walimuso ayi cɛ yɛrɛ kɛ marfa bɛ bolo ala ka cɛ ala k'i fa mun za n'o ya fatirika ba ko ni kuma in ngoni fo o ko ni ye fa bɛɛ lajɛlen labɔ I ka dɔ Yaoundé o bololo sanfɛ mo ko ni ya fa bɛɛ lajɛlen fɛ barisabula o ye cɛ kɔni da ka taa n'a ye clinique la k'u ka taa lajɛ ka k'u fara ɲɔgɔn kan walasa a bɛ se ka k'o sɔrɔ cogo min na Yusu fatirika ba kɔni ko k'an bɛ waati min na I n'a fɔ sisan ko gɛlɛya kɔni don bɛ cɛ ka taabolo kɔni na a bɛ faamu dɔgɔtɔrɔ kɔni ye kibaruya fɔ k'olu kɔni n'u seko kɛ a ko bɛɛ lajɛlen la o andesani ala ka anyakada no ta amainta ne ala ka kunaja aya bo ene para kuno an ka taa sugu la an bɛ tila ka masaba cogo ni ka groupe commerce an bɛ taa groupe commerce la an bɛ Abdoulaye Mayiga fo ka waleɲuman dɔn pharmacie Kura Verti I ka dɔn Maram Jalo k'a fo danti foli min na an bɛ ɲa I ka dɔn Kayiba Jabate an ka cɛkɔrɔba ɲuman k'a fo ka waleɲuman dɔn I ka dɔn Kanya Aja Sanogo an b'a fo Zerni na ni waati na ka waleɲuman dɔn a n'a denw n'a mɔdenw k'u fo ka taa se madame Salma tanti Jaba I ka dɔn Banangabugu zone industrielle la an b'a u bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn an ka taa sugu la min ye avocado n'an donna sɛbɛn kɔnɔ lase avocado an bɔlen kɔ sugu la min ye tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ kunnafoni sɛbɛnw da lase anw b'a ta nanzarakan na ni k'a yɛlɛma bamanankan na lase an bɛ boli ani tani an b'o lase an filɛbaa n'an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma lase avocado reporter avocado nduwakɛ Asimu mba fuka waleɲuman dɔn nin zanga na kamalen do a cɛsirilen do kunnafoni di sira la Asimu Tarawele lase avocado maa ladiri do an ka sɛbɛn da awa min ye kuma kɛlen do maa dɔ kan Igor Mamadu Igor Jara min ye avocado l'enfant de Marakala min ye Marakalakaw ka den n'o ye Mamadu Igor Jara ye min ye I n'a fɔ 22 septembre avocado n'o ye Shana Taku ye min ye avocado o ye sɛbɛn min kɛ lajɛ se avocado min ye Kasimu tɛ nka u ka journal tɛ nka min ye avocado sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o ye avocado Dambele ale ka avocado kunnafoni di sɛbɛn ye lase avocado kumanen
min do bi min ye a ka dɔn Mamadu Igor Jara ale kɔni a ka wuli ka jɔ o bonyana kosɛbɛ lase a ka tɔgɔ ma ye wa journal tɔgɔ bɛ yan l'alerte journal tɔgɔ bɛ yan dɛ ne kun y'a kɛ Kasim ka journal l'alerte do lase alerte ye ale kumana min ye a ka dɔn Shahana Tagoyi ale ye 22 septembre la o ka bɔli dɔ fɛ kumana ni ma ko fɔlen kan n'o ye Mamadu Igor Jara ye Mamadu Igor Jara bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔ min ye Mamadu Igor Jara Amadu Tumani Ture ala ka hinɛ la o ka ministre o ka gouvernement na a kɛra énergie ani de l'eau et des mines min ye a ka dɔn a kɛra o ministre ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen Ibrahim Boubacar Keita ale sugandile a ye nin ma ko fɔlen wele n'o ye Mamadu Igor Jara ye a ka dɔnni a n'a ka baara dɔnni a n'a ka baara ɲɛdɔn a ye wele bila a ma i bɛ ka waati min ye a ka dɔn a kɛra ministre de l'économie et des finances lasi o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a ka dɔn waati min na ni a y'o baara bɛɛ lajɛlen kɛ n'a bɔra ministeriya la i ka dɔn Mamadu Igor Jara jaja a ka dɔn maaw kun sigilen bɛ k'a kɔnɔ n'o ye a ka dɔn jamanabaw ye ani ka dɔn jɛkulubaw olu y'o sigi k'a kɔnɔ Mamadu Igor a bɔlen ministeriya la min ye groupe BOA groupe BOA lasi o tɛ Banque of Africa yan BOA a min bɛ an ka sous région bɛɛ lajɛlen la o de maa ɲɛmaa y'ale a ye jɔyɔrɔba sɔrɔ koyi lasi ko i ma wa dumuni feere yɔrɔ la i bɛ dumuni buruburu sɔrɔ yen n'i taara fɛn min feere yɔrɔ la i b'o buruburunin sɔrɔ yen mais ko n'i taara wari b'o la buruburu tɛ yen dɛ buruburu tɛ yen dɛ hali u ka bigiw sirilen layosi u ka bigiw sirilen bɛ juru la walasa i kana taa n'a ye layosi min ye groupe BOA olu kɔni ye a wele k'a kɛ directeur régional pour l'UEMOA Mamadu Igor Jara an bɛ se k'a fɔ ko jinɛmari don dɛ min ye a ka dɔn nafolo baara o jinɛmari don dɛ nafolo baara a b'o ɲɛdɔn nafolo baara lasi a ka dɔn o ngara bado o wane bado lasi a ka dɔn BOA Mali ani Senegal min ye a ka dɔn a ye min ye a ka dɔn ni maa kofɔlen ye ko a kɛra a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ k'a ye baaraba kɛ a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ a y'o ɲɛda yɛlɛma lajosi a ka dɔn ni maa kofɔlen min ye a ka dɔn an ka ji o n'o ye SOMAGEF ye lase a ka dɔn ale de y'o hakilina sɔrɔ n'o bɔra yen k'ale to a ka dɔn ministeriya la i ka dɔn a min ye délestage ko an m'o ye jamana in kɔnɔ courant tigɛ banbali an m'o ye Mamadu Igor Jara o b'a jira k'a fɔ maa min don baarakɛla don maa min don a b'a ko ɲɛdɔn min ye a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Mamadu Igor Jara a bɛ nin baarakɛyɔrɔ minnu na min ye a ka dɔn Marakalakaw ka den k'a kɔni ye a ka dɔn ɲɛda kura di baarakɛyɔrɔ in ma dɛ wa a ka dɔn sanayɛlɛ a y'o di a ka dɔn nin bangiba in ma bangi min ye a ka dɔn n'a bɛ UEMOA jamana kofɔ BOA lajosi n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn ni maa kofɔlen ye tiɲɛ yɛrɛ la min a ka dɔn Mali ye a ka dɔn Mali ka d'a ye wa a ka wuli ka jɔ lasi a ka dɔn a tɛ fama jamana in ma koyi i ka dɔn koba o koba n'o bɛ kɛ jamana in kɔnɔ a ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a b'a ŋaniya a b'a jira o b'a jira k'a fɔ maa min don faso kanu b'a la min ye Marakalakaw ka nin den ye n'o ye Mamadu Igor Jara ye i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ale kɔni a ka dɔn ka lakana lase an ka sɔrɔ ma min ye a ka dɔn sɔrɔ bɛ se ka ji di cogo min na lajosi ko baara k'a y'o kɛ jamana in kɔnɔ ko nka min ye a ka dɔn ko maa si tɛ kira y'i yɛrɛ fɛ yen o tile in kɔni o yɛrɛ b'a fɔ ten koyi ko a bɛ ten o an m'an bolo bɔ dɔw la u bɛ bolo diɲɛma bi i bolo nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko Mali t'a den fɛ tiɲɛ don wa o bɛ sɔn k'o fɔ wa ne yɛrɛ ka jaralakaden k'a bɛ wari jate dɔn Mamadu Igor Jara tɛ de a kelen mun bɛ o ayi n'i b'a fɛ ka jaralaka faa dɔrɔn warimisɛn d'a ma a tɛ se k'o compter 10 ni 20 ni 30
Yo caman ba den ni jaralaga ni kɔnɛlaga ani dawulaga la su tɛ wari da dɔn. O tɛ wari o kelen kɔni. U ka kegunya ma se o ma dɛ. O ma se o ma. Ala ka kunna ja. Ami. Ala ka sababu ɲuman ma. Amina. Ni sɛbɛn i k'a dɔn awɔ min ye an ye nin bɔ fɛn kɔnɔ. L'alerte kɔnɔ. Lasi a k'a dɔn bi sɔgɔmada in na. Maa min ka sɛbɛn don Danbele don. Danbele ka sɛbɛn n'i y'a bila indépendant tuma min bɛɛ. Yusu a kumani bɛ sunkalo kan ko min ye misiko ye. I k'a dɔn a kunkanko kibaruyaw kɔni o carili daminɛna kununko. A baara ninnu don baaraw donna sigira sen kan. Misi min ni gouvernement bi wasa don o la kosɛbɛ. Walasa mɔgɔw ka a sɔrɔ lafiya kɔnɔna na. Minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ togoda yiriwali ma Modibo Kɔnɛ. Ale n'a kunkɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ bagan mara ni mɔniko ma. Yuba Ba olu kɔni farala ɲɔgɔn kan Yusu a kɛra i ka dɔn kununko tɛnɛn don. A kɛra i ka dɔn sigida 4nan kɔnɔna na Lafiyabugu Saba terrain na i n'a fɔ san o san a bɛ sigi sen kan cogo min na. A ɲinan ta y'a ta ko 14 ye. A kun ye i ka dɔn ka feere yɔrɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛn. Feere yɔrɔ minnu n'olu sɔngɔ kan ka nɔgɔya ka tɛmɛ i ka dɔn yɔrɔ tɔw ta kan walasa sigida mɔgɔw ka se ka lafiya cogo min na. A baara ninnu baaraw kɔni kɛra sigida 4nan kɔnɔna na n y'a fɔ kuma daminɛ la. O maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔ. Dugutigilakaw ani ladalama caman. Dugutigi Sulemani Tarawele a n'a ka maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ mairilakaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ i ka dɔn a kɛnɛ kan. I n'a fɔ san o san sugubulo bɛ sigi sen kan cogo min na. Walasa k'a da nɔgɔya kɛ. O tɛ promo ye. O don. O de don promo de don voilà u b'a kɛ ten walasa mɔgɔw ka se ka sɔrɔ lafiya la cogo min na. O gouvernement de bɛ i n'a fɔ misi m'a kɛ 100,000 sisan. Gouvernement b'a fɔ ko bon k'olu y'u jɔ ni 30,000 ye. O b'o k'a di maaw ma 70,000 la. A yɔrɔw de bɛ yen dɛ. A yɔrɔw de bɛ yen point de vente de bɛ yen. Point de vente de bɛ yen o ka fɔ ka fara ɲɔgɔn kan. Ni misi feerela dɔw bi bɛn a kan f'an k'o fana fɔ ka d'a kan dɛ sinon n'i ko k'u ni misi feerelaw bɛ bɛn a kan sisan a bɛɛ tɛ dɛ bɛɛ tɛ dɛ groupe dɔ de don a kɛlen komi n ye gasi ko min fɔ o don na ne m'a fɔ ko gasi n ko y'a da jigin gasi bɛ 800 n'a nɔ la 1000 n'a nɔ la a ma jigin kibaruya y'a fɔ k'u ka miliyari 7 min tun bɛ gouvernement na k'a sara la o ko cɛ bɔra k'a fɔ ko ka gasi feerelaw ka gasi da jigin a bɛɛ 800 ni 1000 la a nɔ la papa ka ma bɔ a la gouvernement ma a ye jigin i n'a fɔ kɔrɔlen a jiginna cogo min na dugu kɔnɔ a ka taa jateminɛ o suivi de tɛ k'an ka kow la o de ye problème ye a ye jigin maa ma bɛ yen n'o bɛ 800 la n'a yɛrɛ ko k'an ka dɔw jira a la an m'o jira a la Yusu a kana kɛ ja people ka pirate ko ye dɛ Yusu parce que b'a kɔni mana a ko k'a kɔni sigira sen kan nin cogo in kɔni na u ye fɛɛrɛw kɛ min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen bagan maralaw tɔgɔ la Amadu Tarawele ale kɔni dama suɲɛ ka kuma kɔni fɔ a y'a jira k'a fɔ laɲini na min bɛ senna fɔlɔ o ye misi 1,500 ye fɔlɔ 800 ani dɔɔni ko fana bɛna sigi sen kan olu makɔnɔlen don donna nataw la fasirikɛba kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛɛrɛw kɔni bɛ ka sigi sen kan walasa misi 2,000 o ka se ka bila sugubulo kɔnɔ gouvernement tɔgɔ la mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ lafiya kɔnɔna na i k'a dɔn jamana fan caman fɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye min bɛ tali kɛ Amadu Tarawele la ale ye i ka dɔn producteur ye min ye bagan maralaw kɔni nka i ka dɔn kumasɛntigi don olu tɔgɔ la a kuma na a ko ɲinan ko baganw ka da dumunifɛnw gɛlɛyara kosɛbɛ k'a fɔra ko lakanabaliya i ka dɔn kɔrɔnyanfan fɛ Yusu k'o ye dadigi kɛ bagan caman kɔni na u b'a ɲini minisiriw fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ sigi sen kan joona joona walasa u ni ɲɔgɔnna gɛlɛyaw u ka se ka misijugu ta biɲɛ ma joona walasa ka se ka ani gɛlɛya ninnu caman furakɛ don nataw la minisiri min ɲɛsin bɛ togoda yiriwali ma Modibo Kɔnɛ ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko a sugubulo tilamɛ cogo min na o de ye i ka dɔn misi 2,530 k'olu de bɛna tila yɔrɔw ni yɔrɔw la Bamakɔ ta ye 1,000 ani 500 ye Sikaso ta ye 400 i ka dɔn Sikaso ta ye 400 ye Kayi ta ye 230 ye Segu ale fana ye 400 ye Mopti ye 400 ye ko misi ninnu sɔngɔ b'a daminɛ 40,000 na ka taa bila 70,000 la ayiwa Yusu ko a kun tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔw ka se ka i ka dɔn baganw kɔni sɔrɔ lafiya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye min bɛ tali kɛ gouvernement ale bɛ wasa don mun na Yusu nin kɔni ye olu feere yɔrɔw kɔni ye a kɔni bɛna cari fan caman fɛ mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ sɔgɔn damatɛmɛ ja kɔni na minisiri min ɲɛsin bɛ i ka dɔn k'a fɔ sɛnɛko ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin bɛ bila minɛn min kɔnɔ o ye sunkalo ye walasa an ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ bonya ni karama kɔnɔna na Umaru Bari ale ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛla ale kɔni ɲɛna ko misiw kɔni bɛ ka feere nin cogo in na gouvernement ka bolo ta dɛ
mun subventionné ka taa fulakɛ sɔrɔ ten k'a fɔra k'a feere ni sɔngɔ la o tɛ dɛ yɔrɔ dɔw de bɛ yen gouvernement ye yɔrɔ mun sigi gouvernement dɔ ye yɔrɔ dɔw sigi o de don dɛ o yɔrɔ de don kabini kelen subvention kun tɛ dɔwɛrɛ m'a fɔ misali la ni misi ye 500 ye sisan gouvernement bɛ 30 t'a la 70 sisan o yɛrɛ b'o sara a banna u bɛ misi sɔngɔ bila au niveau de la gouvernement ka se ka wasa don walasa mɔgɔw ka sɔrɔ lafiya la an ko fɔ ka da kan dɛ Youssou an y'a bɔ indépendant kɔnɔ indépendant ni y'ale bila lajɛ si ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ne b'a ta o ye reporter Kasimu ale kumanen don ko kiri ka kɛ lala ye dɛ lasi ni min maa dabali ba anw ka jamana kɔnɔ lasi awa ni min maa tɔɔrɔ ni min maa ka kalifa tɔɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ lasi awa 21e siècle in na n'a fɔra k'a fɔ ko maa bi to muso kɛlɛ la lasi awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la awa min ye o ye ko gɛlɛn ye nka a waleya dɔw bɛ yen saya kɔni ni ala y'a latigɛ lasi maa bɛ diɲɛ n'a ye ni ala y'a latigɛ min ye ala de ye awa i k'a dɔn a kɛ nka min ye sa cogo dɔ bɛ yen lase k'a sɔrɔ a bɛ se ka kunbɛn lase se a bɛ maa ka kalifa tɔɔrɔ ni min filɛ nin min ye aw k'a dɔn Kulubali du maaw n'a filɛ nin ye Bamako quartier Darabe laboli baara lase aw k'a dɔn olu furumuso dɔ bɛ yen n'o ye Lala aw k'a dɔn ale de tun bɛna jigin sa nka Lala aw k'a dɔn a ka tin wulilen waati min na lase amdalayi aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o dɔgɔtɔrɔso u taara n'a ye nka ko gɛlɛyala olu ma olu kɔni n'a gɛlɛyara i ma i bɛ yɛlɛ n'a ye sanfɛ de lase waati min na olu ye aw k'a dɔn kɔrɔtɔ ni bereke lajɛ ko kunda aw k'a dɔn Gabriel Ture kan lase u taara Gabriel Ture kan min ye walasa muso ye a bɛ se ka bɔ a ka gɛlɛya kɔnɔ a kɔnɔ b'a dimi ci wulilen don gɛlɛya b'a kan lase aw k'a dɔn jiginni gɛlɛyalen don u taalen hôpital Gabriel Ture la olu maaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko place tɛ yen dɔgɔtɔrɔ ka place tɛ yen nin ni min maa dabali ba a bɛ maa tɔɔrɔ a bɛ maa fɛ lajosi min ye aw k'a dɔn olu ko place tɛ yen u y'a daturu la k'a daba jaba la Gabriel Ture maaw ma sɔn cogoji la ko place tɛ yen laso kɛra waati min na i k'a dɔn ni muso ye a balimamuso i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani ɲɛji don a bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen la min ye aw k'a dɔn tindɔ lase aw k'a dɔn a n'a balimamuso bɛ ka taa lase aw k'a dɔn o kɔmana gannen don min ye ambulance u y'a bila o kɔnɔ tuguni k'u b'u ɲɛsin Pɔnze aw k'a dɔn yɔrɔ jɛyana kojugu min ye muso ye aw k'a dɔn min ye dimi b'a kan u bɛ se n'a ye waati min na i k'a dɔn k'u bɛ se n'a ye aw k'a dɔn Pɔnze min ye sira la ala ye muso in ka kalifa minɛ a la muso in kɔni taara den fana taara a fɛ lasi ni bɛ maa tɔɔrɔ lasi min ye aw k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ba ma kisi aw k'a dɔn den ma se ka kisi cogo si la ni min filɛ nin min ye waati min na i k'a dɔn nin ko kɛra u si ma kunnafoni bila ka taa di aw k'a dɔn muso somɔgɔw ma ni min filɛ nin min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn ko muso in bɛ se ka kisi dɛ nka a bɛɛ ta min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la a ko gɛlɛyara o tuma ko awa min ye justice pour Lala u k'a ko sɛgɛsɛgɛ parce que nin bɛ cogo min na bi na dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ c'est vrai aw bɛ maaw kisi ka maaw ni tanga ka maaw furakɛ nka fɛn dɔ bɛ yen minɛ yɛrɛma bɛ kɔnɔdimi bɔ tiɲɛ fɛ Youssou i b'a ta yɛrɛma dɔrɔn n'i yɛrɛ tun do i bɛ kɛ cogo di wallahi hali n'i bɛ fɛ ka kojugu kɛ bɛ fɛn dɔ ta ka ma i ma ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ɲani ka dɔn n'i miiri k'a fɔ ko ni ne yɛrɛ don i bɛ sabali ala k'an kunna diya dɔgɔtɔrɔw k'a lajɛ jɔn ala i t'a dɔn ko dayɔrɔ tɛ urgence dɔ kɔnɔ a y'a dɛmɛ i t'a dɔn ko gɛlɛya bɛɛ banabagatɔ kɔrɔsigibaw da la fo n'i taara dɔgɔtɔrɔso la fo ni kungo y'i sɔrɔ waati min na ka taa dɔgɔtɔrɔso la Youssou a bɛɛ lajɛlen ka fisa a musolakaw ye wallahi a musolakaw dɔgɔtɔrɔmuso a Youssou ne ko n ko muso yɛrɛ de hinɛ kan ka bonya kosɛbɛ ka tɛmɛ cɛ yɛrɛ kan nin na ɲɔgɔnnaw la barisabula olu ye wolomuso ye n k'u b'a dɔn nka an bɛ don min na komi bi wa olu yɛrɛ kati jalen don ka tɛmɛ hali cɛw ta kan maaw ka sabali sa nin na ɲɔgɔnnaw bɛ se ka kunbɛn sanga ni waati jɛkulu sigi bɛ sen kan ko muso kana to bilen muso kɛlɛ la den kana to bilen bangeli sira kan nka
o benata wale mun be ke sababu ko baro sigi senga o pratiqueu te dabla là quand même nous ma essayer ka do laje abi mau ko jar la ko di ko la ko te war museno jo doy ikorwa mbaere ko ale dum so gone mori igor jara ko ale koroge do ko tel pertel fi ko ko jar la ko o bane yusu doit mani mana e don twani jara ka te tui ka do on debli anu amba deli solo mu gona na amba deli désolé yusu ka do ni ka ter jiro nouveau ale pumana anga tanya makoro ka fi kiatu sangare na lasriba to kundo yusu ka bulana ikado anyama keka wakeme akere ka do karido kalo kleta ani wolonvla afrika lo samba fla ni muga ani fla nyama koro ale be sigida worona fe bamako konnana ni mugo tigini ndogo ko kiatu sangare yusu ka lasriba to do kalo damandama bonyongo o nga minyi ka do ga fo min tay denye walma ani mi menyo ambulo ako esiriki e busedo falaje e bujega kala man nga muruga yusu nunu woni ka do ubenyo amula bi watini bo fo ala na ka na kono bar ko nana bo alla minye sidiki ka do kuma na da klo ka bushedo o ka jira ka fo min be talike ika do ka fo anyama muzola o ko koni lasriba todo asebe koro nison jara o namanya ka fo konu kumbe ka ko inye were dama nyu anje o dogo ni dogola o furu kon makesa nga sirigi ale ye fero ke ninga ikado ke atu sangare kon na loge akasogono ka wole kana na ikado afi o ka wala saka seki jando ala bar sabula kono bara pumbe ikado kalona nina o muso ngoni mbe ikado ka fo busheke mfi ube ikado ka fo shinwa ngoni nga pasere ba ko ko busheke re ajira ka fo kale warmindo ala o kono bara kon na yusu kabe wabi sababo abana akuye jme wala sa gbole aka na ye ka do kono bara ngonna o ale ka la ni ku yemi na ma ya ka foko kono bara kula o fo dembi na soro ka le be faka deni ngoni furu ka amarasi ka segu barke ka marasi o yusu ka kai ka do afuru muso koni nye o mugotigini ngoni mbe ale fe u be shinwanga ikado be dumuni nyanwa fo be fa bela jele ke nyanwa mve o jaja mugotigini menina a ikado ma wara be kerefe o mugotigini ngoni sanga ani wati ikado apto ko fana woyele o fatirike ba ko ni ajira ka fo o ko sirigi de ko ni balla kana mugotigini nsoro ne juru sirala o ani ikado dobe kanywa kuma ya ja busheke ale be wari min soro tono la ale bi to ko den kerefe aka sokono o atale wati mina ka do bushe baro kon na falaje o muso yin fana de ala mine ka sokono na bela jele yuguba o hal na soro ani min me telephone na o ni che balla ku ye eni jome telephone na o adusuma ka go mo wera ba ko a ko muso la triba to o ka dusuma ka go ale ablo mine kono o gersigale do ale tifika fenda ka segre ka gerante do ta ka segre o jaja chai ko do wati mina a kai sokonna bela jile fuye kata soro che ka war dugule wa keme o yusu ayo salo o abulo se mi ngora ayo fanata o ka kene mine fame wati mine na fo sisa o sidigi ko ne no we boucher ko ni ale ko me ka wo ni we mbade de ko ni fo ko fo ma ika do ka fo ale blanina a ko dana ya do de ale dali mi ngara mugu digene na o ko odina ni niye ko na te ko na le mandala ayre bo ko fo tate ta fe mbotini ntafe koma na gware bisoro gablala mbotini fona aisha walisa jo fano mo kere ko fege ni kere ka fege jo walo chuguri jo be dem senuna muso kuna misoro bi ka kulishimgo bokani koka wa muso tife atoi ire bado ibado chuguri ibado akoka chugoke ai de to don ube men nida mo ajakmana ma do be ikado olukoni ipa ikipi ni mafo ni furudu de nyamaya sraka nyamaya sraka fe bikodo jamunga mafia oko ni muso ko jena ere mai fio mate ka fo avec chogodi avara ningoni ni na nyona ko ni ka dana gagner ki a confiance gagner o ka soro ka wallahi ni we minge balgula jobula iti ga war blegu msubta kono tam gore fe kana otru de ke ko o legzi epsuma
i t'a to yen ka turu da i ko a nata na a y'a dɔn k'a fɔ k'a t'a fɛ dɛ a ye wari in to ka da n'i y'a mɛn ko tɔŋunani dɔ fana y'a nɛnɛ de dɛ kabini i y'a minɛ telefɔni na i ta tɛ ayi n'i y'a mɛn n bɛ k'o de fɔ ni ko ma kɛ bagatigi ma o n desa ne ala ka hakili ɲuman n'a ma amina yarabi Lawusi an bɛ kanubaw fo